ko fan filɛ bagaw ye ne tɔgɔ Dramé Ibrahim. Ayiwa monsieur Dramé e yɛrɛ bolo an ka bi balontan a bɛ cogo di n'i ye a ta san tɛmɛnenw na N'i ye an ka balontan ta bi i b'a ni san tɛmɛnenw gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka gɛlɛn i b'a fɔ an ka balontan bɛ ka jigin de a tɛ ka yɛlɛn dɛ anw tɛ ka progresser anw bɛ ka régresser de o de y'an ka balontan problème ba ye. mais e yɛrɛ bolo mun de bɛ se ka kɛ o la sisan bon fɛn caman baara caman b'a kɔnɔ baara caman b'a kɔnɔ balontan yɛrɛ kalifalen bɛ maa minnu na o b'a la ntolancilaw yɛrɛ b'a la i y'a mɛn ka fara supporters minnu bɛ ntolan yɛrɛ supporter ka fara olu kan bɛɛ b'a la à tous les niveaux. mais an ye k'a fɔ ko ntolanta tɛmɛnen minnu kɛra i b'a ye k'a fɔ ko sélection kɛra nka sélection i b'a ye k'a fɔ ko an ka joueurs locaux o ye minnu bɛ an ka championnat la Mali la nɔ i b'a ye k'a fɔ ko olu kun man ca a kɔnɔ walima u kun tɛ yen nɔ yɛrɛ quasiment e ye mun de faamuya o la. bon ne ye min faamu o la o b'a yira k'a fɔ an bɛ ntolanci min kɛ so kɔnɔna na yan n'a bɛ fɔ n'o y'an ka championnat national ye o b'a yira k'a fɔ k'an tɛ k'an tɛ kala don an ka championnat national la parce que n'i ka championnat national yɛrɛ t'i bolo da la i tɛ se ka o joueurs ta k'i bɛ t'o don équipe nationale la o i y'a mɛn équipe nationale o ye réglage dɔrɔn de ye ni maa maa n'i sera équipe nationale A la mais komi réglage nin dɔrɔn de don e tɛ taa balontan dege yen bilen balontan kan ka dege yɔrɔ minnu na olu niveau la anw pêchelen bɛ yen anw dɛsɛlen bɛ yen sabula n'i ma ba don i ka balontan soubassement ye an ka clubs ni an ka ligues de ye ni an ka ba t'olu la an ɲɛna ko an ka équipe nationale bɛ na kɛ min ye an ka équipe nationale tɛ na k'o ye n'i ye équipe nationale yɛrɛ ta k'a jateminɛ bi maa dɔw b'an ka équipe nationale kɔnɔ n'i ye an ka ntolancilaw ta k'u lajɛ équipe nationale ntolancilaw ta k'a lajɛ maa tan o maa tan sigiyɔrɔma tan o sigiyɔrɔma tan i b'a sɔrɔ la maa kelen de b'a kɔnɔ temps de jeu bɛ min bolo temps de jeu tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ min bɛ jouer a ka club la ka caya i y'a mɛn i b'a sɔrɔ la mɔgɔ kelen de b'a la bon e bɛ fɛ ko équipe nationale ka résultat kɛ o bɛ se ka résultat jumɛn kɛ ko e bɛ nimisi bɛ wasa o la o tɛ se ka kɛ o e ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ soubassement ye min ye n'o y'i ka sokɔnɔna ye e m'o bila da la ni e m'o bila da la e bɛ fɛ i ka ntolanci ka se ka sira sɔrɔ cogo di a ka gɛlɛn. i b'a ye k'a fɔ ko nin san yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ ko an ka aigle a dɔrɔn tɛ a bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ ko compétition fɛn fɛn bɛ sen na anw sen bɔra a bɛɛ lajɛlen na bon maa caman y'i ta fɔ an yɛrɛ ye k'a fɔ ko kɔsa na jɛkulu dɔ sigira min b'a jira k'a fɔ ko fédération ko a ka ci bɔgɔbɔgɔ o jɛkulu sigira a ma mɛn o kɔfɛ an ye k'a fɔ ko entraîneur ale u y'ale bila ka walan sɛmɛ yalima entraîneur ka walan sɛmɛ o bɛ se ka yɛlɛma don balontan taabolo la sɔrɔ fédération ma ci wa. n bɛ segin o kan k'o de f'i ɲɛna i yɛrɛ ko ten ko n'i y'a jate minɛ ni san damadɔ in kɔnɔna na k'an ka équipe nationale n'i y'a daminɛ kade kunda ka na se junior ma ka se senior ma ka se clubs ma a si ma se ka san sɔrɔ minnu tun bɛ compétition africaine na n'o ye clubs ye minnu tun bɛ coupe d'Afrique des juniors la minnu tun bɛ kade la a si ma san sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ o n ye min f'i ɲɛna entraîneur yɛlɛmali an ye entraîneur yɛlɛma siɲɛ joli yanni Magasuba ka na dɔwɛrɛ de tun bɛ yen n'i ye kadew fana ta olu ka entraîneur yɛlɛmana siɲɛ joli n'i ye juniors ta olu ka entraîneur yɛlɛmana siɲɛ joli clubs la même chose tant que balontan min ma an bara yan n'o y'an ka championnat national ye n'an ma ba don o la an ɲɛna k'an bɛ taa yɔrɔ min na an tɛ taa yen minnu kan ka farikolo ɲɛnajɛ in n'olu y'a ɲɛnabɔ baga ye n'o ye fédération malienne de football ye n'olu t'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu mana balontan kama olu nan'u yɛrɛ de kama donc olu tɛ se k'u hakili to balontan na o. olu nan'u yɛrɛ de kama o bɛ se ka dɔn cogo di. u nan'u yɛrɛ kama a bɛ dɔn cogoya jumɛn na n'i ye Mali balontan ta n'i y'an ka championnat national ta k'a lajɛ tan i y'a mɛn
i bɛ championnat daminɛ fo ka taa ban e ka dirigeant bɛ compter ballon tan yɔrɔ la ka t'u sigi ka ntolanci lajɛ ka championnat 90 minutes lajɛ minute 90 ka i sigi k'o ntolanci lajɛ e ka dirigeant si tɛ min bɛ se k'a kɛ k'a daminɛ président na fo ka taa s'a ka plantɔ ma a si tɛ min bɛ se k'a kɛ u bɛɛ ko k'u b'u yɛrɛ de ye u nan'u yɛrɛ de kama donc a ka gɛlɛn e ka se ka nafa sɔrɔ o ntolanci la o kasabi min fɛnɛ bɛ bɔ ko k'o don ntolanci la o tɛ don ntolanci la aw bɛ fɛ ko o ntolanci ka san sɔrɔ cogo di bɛɛ bɛ ka taa ɲɛ mais anw bɛ ka segin an kɔfɛ jamana dɔw bɛ yen bi n'a fɔra ko anw n'olu tun bɛ ntolanci tan an b'an da an bɛ sunɔgɔ mais bi n'a fɔra anw n'olu bɛ ntolanci tan anw bɛ jɔyɔrɔ de a kɔrɔmasuru ye yɔrɔ jumɛn o ye Moritani ye n'a fɔra k'anw ni Moritani bɛ ntolanci bi anw bɛ jɔrɔ Coupe d'Afrique la bɛɛ y'a ye o bɛɛ y'a ye Coupe d'Afrique la o tant que yɛlɛma ma don ka balontan di maa minnu bɛ balontan dɔn maa minnu bɛ hami balontan na tant que balontan ma kalifa olu la n'an ɲɛna ko an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ an tɛ taa yen an ɲɛna k'an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ an tɛ taa yen sinon k'a fɔ ko kasabi tɛ don an ka ntolanci la nkalon don dɛ gouvernement b'a se kɛ sabula ni n y'a fɔ n delila k'a kuma fɔ aw ɲɛna n'i ye an ka ntolancilaw ta équipe nationale o club o n'i y'a ta gouvernement de ka jɔyɔrɔ ka bon a la ka tɛmɛ fédération yɛrɛ kan sabula ni club bɛ bɔ ka taa compétition africaine na u ka restauration n'o y'u ka dumuni ye u ka siyɔrɔ u ka avion aller et retour gouvernement de b'i jɔ n'a bɛɛ ye o ye club kunda ye o ye équipe nationale kunda ye équipe nationale ka prime mun bɛ di an ka ntolancilaw ma équipe nationale kunda gouvernement de b'a prime sara fédération jɔyɔrɔ ye jumɛn o ma ne ntolanciw bɛ kɛ biye minnu bɛ ta ka don olu wari bɛ taa jɔn ka wagande kɔnɔ ntolanci minnu bɛ kɛ biye minnu bɛ ta n'a a wari bɛ fɛnkɛ parce que biye in il faut que mɔgɔw k'o fɛnɛ jateminɛ ministère ka ɲiyɔrɔ b'a la ntolanci bɛ kɛ commune min kɔnɔna na olu ɲiyɔrɔ b'a la trésor public ɲiyɔrɔ b'a la i y'a mɛn fédération ɲiyɔrɔ b'a la o ye équipe nationale kunda ye club kunda a bɛ ten de club ɲiyɔrɔ b'a la fédération ɲiyɔrɔ b'a la équipe nationale safurula ministère ɲiyɔrɔ b'a la mais o ntolanci fɛnɛ na biye joli de bɛ feere biye joli de dira k'a feere joli de sɔrɔla maa si t'o da dɔn maa si t'o da dɔn i b'a k'o tɛmɛnen kɔfɛ partenaire yɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu fana bɛ dɛmɛ kɛ musakako la ka ɲɛsin an ka balontan ma partenaire minnu bɛ yen minnu bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka balontan ma ntolanci ma o ye Orange Mali ye Orange bɛ à peu près miliyari 2 hakɛ de d'an ma a tɛ miliyari 2 dafalen bɔ mais miliyari 2 hakɛ de don miliyari 1 a n'a kun kan san o san wa ayi san 5 de don san 5 mais n'i y'o miliyari in ta k'a la n'i y'o wari in ta k'a la nafolo in ta k'a lajɛ i b'a kalama k'a fɔ ko club minnu bɛ ntolanci minnu bɛ Orange ka publicité kɛ parce que Orange b'a d'u ka publicité de kama club bɛ Orange ka fɛngɛ de don logo de don o publicité min bɛ kɛ n'i y'o jate minɛ o wari n'i y'an ka club ɲiyɔrɔ jate minɛ o la a i bɛ masaya segin Ala ma dɛ i bɛ masaya segin Ala ma an ka club tɛ yen min bɛ 1,10 sɔrɔ san kɔnɔ a tɛ yen min bɛ 1,10 sɔrɔ san kɔnɔ wa a bɛ daminɛ de han sanfɛ ka na dugu ma par exemple joli b'a ni stade ou bien ni stade ni mɔgɔ wɛrɛ min bɛ bɔ Coupe d'Afrique la olu ta bi caya ka tɛmɛ minnu fɛnɛ tɛ bɔ compétition africaine na i y'a minɛ ligiw u bɛ 3 de di ligiw ma o ye san o san ye wa o ye san o san ye 3 ligiw de kan ka ligiw de t'aw ka clubw ye ligiw de kan ka championnat organisé championnat cadet ni juniorw ni fɛngɛw montew ligiw de kan k'olu organiser ka sɔrɔ ka na se phase finale ma fédération b'o organiser o ye monté ye i y'a mɛn
Maintenant, voilà quoi, million sabato ligi ka kesu kono. O be se ka championnat du monde organisé. Ko be se ka résultat di ka club nyuma bo. Ko be se ka jamana ta tolanti tanye. Aka gelene. Mais aye munye, mi ere kabako ere. Ameni mbela. Ba vie be na domina. No fédération président. Mi fédération président. Ako kale nana ko kana Malika footballi tanye de kama. Ale nana kana bende sabati farkolo ɲanajɛ kɔnɔna na sabula a bɛna don min na o y'a sɔrɔ an ye san 4 ɲɔgɔnna kɛ ntolanci ta an bara kɛlɛ bɛ fan bɛɛ fɛ i y'a mɛn an ka textiw n'o ye farikolo ɲɛnajɛ bɛ baara ni papiye minnu ye olu bɛɛ ɲagaminen don olu tɛ labato la a nana k'a bɛna olu bɛɛ ɲɛnabɔ n'a nana ko clubu a b'olu bila minan kɔnɔ minan min b'a to u bɛ se ka résultat ɲuman kɛ ko équipe nationale la même chose ligue a b'olu bila minan fɛnɛ kɔnɔ minan min b'a to olu fɛnɛ bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ mais an nan'a ye foyi Sonsoribugu wulila Sonsoribugu nana min ye kabako yɛrɛ ye marisi kalo tile 19 u taara ka taa sariya dɔ ta ko ka wari di olu yɛrɛ ma ni san in kɔnɔna la wa ɲinan san in kɔnɔna na 2022 in kɔnɔna na u taara ka taa baara kɛ ka sariya dɔ ta ko sariya ko ka nafolo di olu yɛrɛ ma olu minnu ye fédération membre ye alors que fédération ye bénévolat de bénévolat tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kɛnɛrɛ ye baara de na wari t'a la fédération na maa minnu bɛ sara o ye fédération secrétariat de secrétaire général a n'a ka baarakɛlaw plantonw ni secrétaire minnu b'a bolo olu de kan ka sara mais fédération yɛrɛ membre sara aw ni sara man kan u taara u bɛɛ lajɛlen ka sara faralen ɲɔgɔn kan san kɔnɔ a bɛ bɛn 100 ani 60 ani 5 a bɛ bɛn o de ma olu yɛrɛ b'o ta olu b'o 100 ni 60 ani 5 olu b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ san kɔnɔna na président a n'a ka vice président a n'a ka secrétaire à l'organisation a n'a ka secrétaire à la communication ni fɛnw olu de b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ au même moment club minnu n'olu bɛ tolan ta n'aw bɛ nafolo in sɔrɔ olu sababu la ni sponsors bɛ u ka wari di olu de sababu la o club 10 millions to olu bolo san kɔnɔna na e ko k'i nana farikolo ɲɛnajɛ dɛmɛli de kama e ko k'i nana ko ka farikolo ɲɛnajɛ don da la e ko k'i nana ko ka farikolo ɲɛnajɛ ko ka ala yɛlɛ sanfɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛ yɛlɛ sanfɛ tan de million tan o tɛ joli b'a bolo fédération bɛ min di joli ba ma million tan o tɛ stade bolo fédération kan ka min di stade ma million tan o tɛ Real bolo o kan ka min di Real ma e ko k'olu ka résultat kɛ aw ko k'aw nana farikolo ɲɛnajɛ kama aw mana farikolo ɲɛnajɛ kama dɛ aw nana de olu nana u yɛrɛ de kama donc o de la fédération ka taali wajibi de ko bi n'an bɛ fɛ Mali tolanci ka taa ɲɛ n'an bɛ fɛ ɲɛkura ka don Mali tolanci la fo u ka taa de entraîneur Magasuba dɔrɔn tɛ bilali t'a ɲɛ ye koyi Magasuba kɔni ta ye de o ye a bɛ komi n'i ye fini kisɛ kelen ta fini cɛ la Magasuba c'est l'image même de la fédération malienne de football c'est l'image même du président de la fédération malienne de football n'i y'an ka tolancilaw ta k'u lajɛ a bɛ k'i kɔnɔ i b'a fɔ ni ne y'an ka professionnel ye mais n'i y'u ye tolanci la a bɛ k'i kɔnɔ i b'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ burusi i b'a fɔ k'i taara mɔgɔ minnu ta wula kɔnɔ ka na n'u ye k'u kana balontan dege i tɛ niveau kisɛ kelen ye u la min bɛ i jigi sigi ko sani an ka taa an balan an ka soden minnu bɛ kɔfɛ an k'a essayer ka minnu bɛ so kɔnɔ yan an k'olu don da la n'a y'olu don da la comme ça an bɛ se k'a fila fara ɲɔgɔn kan a fila bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye mais n'an tora k'a to kelen dɔrɔn ma minnu bɛ kɔfɛ k'a to olu dɔrɔn ma a caman bɛ yen n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a caman bɛ yen olu tɛ tolan yɛrɛ ci
u bɛ tɔn minnu kɔnɔna na temps de jeu t'u bolo u jouer san kɔnɔ siɲɛ 3 siɲɛ 4 bon an dun kun y'a sariya sigi an ka équipe nationale kɔnɔna na k'a fɔ ko bon ni maa min n'i tɛ jouer ka tɔn fɛ i tɛ se ka taa an ka équipe nationale kɔnɔna na an yɛrɛ b'o ko sariyaw sɔrɔ. ayiwa ka segin ka na fédération président Bavier olu ka bilali la n'o ye fédération cili ye maa dɔw fana bɛ ka jɔrɔ k'a fɔ ko ni fédération cira nin cogo la est-ce que a tɛna kɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ sanctionner FIFA fɛ k'an sen bɔ compétition internationale ninnu bɛɛ la wa. ka Mali sanctionner FIFA fɛ k'an sen bɔ compétition africaine ninnu bɛɛ la ne b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw ka u hakili sigi o fɛn ninnu fɛ FIFA ka sariya y'a ka sariya ye an ka sariya fana y'an ka sariya ye y'a mɛn anw bɛ se ka nin ci ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni FIFA ka sariya boli ye anw kan FIFA yɛrɛ ka sariya kɔnɔ mauvaise gouvernance football domaine na a kɔnnen don bi ka a kɔnnen don sini FIFA yɛrɛ ka sariya kɔnɔna na FIFA ka sariya kɔnɔna na ka nafolo yurugu o t'a kɔnɔ a t'a kɔnɔ nka n'i ko bi k'i bɛ wuli ka taa ninnu sɛgɛsɛgɛ bi nafolo min dir'u ma u ka baara kɛ n'a ye ko ka taa sɛgɛsɛgɛ bi u si tɛ si kɛnɛ ma sini sɔgɔma donc olu bɛɛ ye fɛn de ye fɛn min b'a to a bɛ ci ka sɔrɔ FIFA ma Mali ɲangi FIFA yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na u ye baara min kɛ a ma ɲɛ mais o tɛ se ka kɛ fo jamana ɲɛmɔgɔw minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna f'olu ka wuli k'u jɔ f'olu ka wuli k'u jɔ sariya de bɛ fɛn bɛɛ la an ka sariya bato dɔrɔn n'an ye sariyaw bato an bɛ se k'u wuli ka sɔrɔ a ma kɛ ni FIFA ka ɲangili ka sɔrɔ a ma kɛ ni Mali balontan ɲɔngirili ye. ayiwa Dramé an ka babu bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la kuma jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛbagaw ma. kuma kuncɛba min bɛ n bolo o ye maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ntolanci in bɛ se ka ɲɛ cogoya min na n'o tɛ n'an tora tan bɛɛ b'i ta fɔ kɛrɛfɛ a tɛ ɲɛnabɔ n yɛrɛ ye mun mɛn n ɲɛ b'a la bɔlɔlɔw sanfɛ ko fédération kɛlen bɛ ka mɔgɔw dɔw wuli k'u jɔ u sen kan ka kasabi bɔ k'a d'u ma ko yaasa u ka bɔ ka taa fɔ ko fédération ka ɲi fédération tɛ se ka bɔ yen fédération ka ɲi u bɛ baara la o ye fɛn ye min bɛ ka tasuma ka tulu kɛ tasuma la ko dabila n bɛ min ɲini u fɛ fɛn in selen bɛ yɔrɔ dɔ ma bi u yɛrɛ k'a bila u yɛrɛ ma u yɛrɛ k'a bila u yɛrɛ ma parce que mɔgɔninfin wagati de b'i la ni seri i danna hɔrɔnya la a yira k'i seri i danna i ka bɔ a la hɔrɔnya la mais n'i ko i t'a bila n'a tiɲɛna don min na i bɛ nimisa o don dɛ n'i y'a jate minɛ an ka coupe d'Afrique tɛmɛnen na maa dɔw sara ni ntolanci in sababu la an balimamuso dɔ sara ala ka hinɛ a la ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn fatura a ɲɔgɔnna caman o bɛɛ b'a yira k'a fɔ fɛn min don kulonkɛ ko tɛ kulonkɛ tɛ donc o de la n b'a ɲini u fɛ fédération mɔgɔw fɛ u k'u yɛrɛ ressaisi k'u yɛrɛ ressaisi u k'a bila a wagati la olu fɔra dɔ de kɔ wa dɔ fɛnɛ bɛ fɔ u kɔ donc k'a bila u ka a di maa wɛrɛ ma maa minnu bɛ se maa minnu ni ntolanci hami b'u la ni ntolanci makari b'u la n'u pɛrɛlen don ka jamana in ntolanci ta da la u k'a di olu ma dɔw de bɔra yen k'olu lajɛ donc olu fana ka bɔ
dɔ fɛnɛ wɛrɛ k'a lajɛ a ka ca ala fɛ n'an tora o la an bɛ se ka bɔ ni ɲuman ye ni ala sɔnna o de bɛ ne fɛ k'a f'u ɲɛna